Radio Benkon Lamejekulu Malizoom.net Flebaw anga fuleni tanimbe au klengeli inafo anyi laidu tawye chugomina ka fo laseliba kenekan kamina kuma di tungarange uma laseliba flafolo mingera kuma dira tungarange ma mi nale tara kana nale jahanama ya nyela libi flana uye munga dunu sirimbe ale bena sirata anye kuma dalema ayaka lahalayaw aya dangene maya lanyini yemunye tama sira yemunye ani ayrebe fega ko mununge awulu nyefanyi laseliba sabana ina fa laidu tawye chugomina bi abena kuma di tungarange doma kamale ay farafin jamana aya chamando asenje ay ko chamaya nyela abna nyefoli kanye akatunga tamasira akokera chugomina abena bela jilin kunguna nyenye abna nyefo anye bi laseliba ukonnana Allah bena ka lasi awma abalmake Seydou Sila maraga fama fe morike trawule kale to anga shuya kolela amanyini aw fe anga jangala me balmake ini nyama aba karubashila bashitena ibsika yere nyefoke an lame boka we na la sona ne toko Alpha Sisao bo anga village nantali mobtie mais ne resigre ne bumako bon ngula bumako kanga fembe ga bumako mfa toko Ali Gida Sisao bamso toko Adam Sisao ikabara ne ka bara e brodelle bola bara Alpha Elma ibsika fanye itamara awo ntamara sanjume bon depuis 2012 ne commencé la tamala Alpha ibsika fanye etamara kata yoro jumena bon ne folo la kata Benin bora Benin ni kalo woro ken un peu ni débrouillé nana Nigeria bon bora Nigeria ni kalo damadan kana fane ka bara don ke ka avancer kata Cameroun ka bo Cameroun kana Guinée équatoriale mbole Guinée équatoriale sans ala ke masiga sige ya rapatrier bon nsegena kana elanta en 2016 nsegena kana malla akala ka bo mais ma Guinée sera ta toni tara Algérie ibsika fanye Alpha mune tama ere dusudu ekono bon tienra la ne verom ne fantandi atene faye atene bay donc nere ne fa dinga folo ka faro kan folo donc tienra la ne nana yi nere kalange fo ka se niveau de la tienra la ne wala ataka sira nwandian donc ne fana profiter la ka bokata nyere tanyini tama in konna la ne koni anye toro beriala Alpha ibsika fanye ikatama folo I willa ka boro jume ka sirata bon nga tama folo ere ntara Cotonou ni bon ne bora Bamako 2012 kata Cotonou donc ne nga aventure yere damne ne tara in folo de là-bas ntara Nigeria bon ala nana ke mbenge mamoko do be Nigeria ntumbe kalana in folo ni école ke kana ce niveau de là donc je me suis dit que vaut mieux que nga tunga sirata parce que ni tunga la deun yele tienre la ay dusu do ngono parce que ne re nyebe tunga la deun na malien jamana wara mo ñu katoko yai bo ore dusu do ngono kasika tunga sirata pour que me sega somoko de nga to mina ka damne binere la fulika binesi bigara to bo tienre la ne tara bene ni gele ni la yere ni wati jolike bo ne kalo wolon vlare ke bene ne kalo wolon vlare ke ni gele a jumen soro bo o kalo wolon vla konna la ne be jigen wakati mi ne ti mo shiri don bo hala foko malien nga foye be malien nga foye be mais tiena malien nga foye be mais dawaro to kokseru dorani do nu ya don bi kundoran u ta kata ne kata shiro di ma ayere ka chanyo nga au dale ka chani mo bina ne so de ngele ngono non abe sho ko ne onu na ay kalo kele warta ka soro warta ka chima wi gen ki fli kana ma
i bɔra Benin taara Nigeria sigi kɛra cogo di? Bon alhamdulillah je peux dire Dieu merci yen sigi jarana parce que ne mɔgɔ sɔrɔ min min ka étude sara grâce à lui donc ni kalanna dɔɔni me se kan yɛrɛ bɔ bi jɛnatigɛ la mana kɛ togo to papier ko ta fan fɛ. O y'i dɛmɛ ka mun kalan kɛ? Bon a ye n dɛmɛ ka école de kalan donc j'étudiais ne kun bɛ école de la yen ne bɔra ne ye bac tante yan ne ma bac sɔrɔ donc ne fana ma a tɔ kɛ n kunna donni parce que y avait manque de l'argent wariko de kun b'a la parce que san o san dɔ bɛ fara a école a sara kan ka taa fɛ. Bon ne yɛrɛ ɲɛ b'a la o se tɛ ne somɔgɔw ye bon pour que kana temps perdu ne yɛrɛ ye denkɛ fɔlɔ ye ne de kan ka wuli k'an jɔ n sen fila kan pour que n bɛ se ka n bangebagaw dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ la. Nigeria kɔfɛ o la bon n taara Cameroun ala ye ni mɔgɔ ɲuman dɔ yira ɲɔgɔn na danaya kɔsɔn a ko n ma karisa n bɛ sira de don i kɔrɔ an taara Cameroun an jiginna Douala yen n tun bɛ maliyɛn ka bitigi dɔ la n'o tɔgɔ ko Segu Demba donc n tor'o bitigi na yen ala nana kɛ o fana ye n ka situation ye ale fana ala ye limanaya jigin a kɔnɔ a ye wari ta ka di yan ko karisa ta ɲɛfɛ i ni ɲɛfɛla ka kan donc o la sisan ne avancera de Douala an nana se Malabo o Guinée équatoriale kɔnɔna ye n tora Malabo yen papier ko commencera ka gɛlɛya wagati la séjour tun ye 800 000 de donc ala y'a kɛ n se sira sɔrɔ tuguni ka don u ka deuxième capitale kɔnɔ n'o ye Bata ye bon n sigira yen dɔɔni n tun bɛ chauffeur la cɛ dɔ bolo bon ala nana kɛ o cɛ in fatura bon a muso tɛ sigi a muso bɛ voyager donc ɲɛma sɔrɔ ne ka baarako la hali ne ka wariko yɛrɛ dɔ a bɛɛ ŋanamu a ɲɛma sɔrɔ a si la donc ne tora polonpolo la ten tɔ fo u nana ne labɔ o so in yɛrɛ kɔnɔ donc o moment kɔnɔna la sisan ala nana gɛlɛya yira ne la bon n ma se ka cogoya wɛrɛ sɔrɔ ma mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ sɔrɔ bon u y'an minɛ ka harafule u ye ne minɛ ni complet kelen min ye u y'an yɛrɛ bila ka na n'o complet kelen de. Y'an lara fule kana n'o complet kelen de ye. O kɛra Guinée équatoriale. Bon o kɔfɛ n seginna ka na Mali la ka na n patienter dɔɔni donc n ye muɲu dɔɔni kalo kelen n'o sɔrɔ n tilala ka bɔ ka Algérie sira ta n taara Niger n kun bɛ Niger. Niger sira jumɛn fɛ? An bɔra Benin sira de fɛ n taara Benin de fɔlɔ ka sɔrɔ ka don Niger n taara Benin ka don Niger donc de Niger maintenant Agadez c'est où o ye Libye ni Niger frontière ye donc o sira in fana fɛ Algérie sira taga bɛ donc o kɔnɔna de la an tun kan ka taa Libye de nka tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ y'a ye Libye kow bɛ ka kɛ cogo min a kumaw bɛ ka ɲɛfɔ cogo min bon mɔgɔ ti taa fɛn ɲini nka ka mɔgɔ kan lamɛn n'a ma ɲɛ i kɔni bɔra ka taa fɛn ɲini na i b'i kun tilenna de lajɛ ne y'o sira yɛrɛ miiri la parce que ne kɛtɔ ne tun bɛna taa Libye de tiɲɛ yɛrɛ la ne hésitera n siranna n fana ye Algérie sira ta ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ yen o ko ne ma ɲini sira in ale bɛ ne dɛmɛ ka don France donc ala y'a kɛ n donna Algérie fana n ye n débrouiller ne ni n Camerounais 3 de kun don bon ala ka hinɛ olu la olu yɛrɛ bɛɛ banna sira la yen olu sara sira la yen mun fɛ Alifa bon janfan bɔra an na fana parce que muso dɔ fana tun b'a la Nigérien muso dɔ an dalen ale ye mobili natɔla ye arabuw don pick-up donc ale wulila denbatigi de don dɛ a wulila ka girin k'i su ma ka boli chez mobilitigiw ma en les disant que an ye binganikɛlaw de a b'u ko fɔ ko an ye binganikɛlaw de bon olu fana m'a ɲɛɲini dɛ u wulila marifaci la ka sɔrɔ an tun bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ an n'a bɔra fo Niger o y'a sɔrɔ hali tɔɔrɔ t'a kun ɲɛ ma ala ka na n'a ye a bɛ fɛ ka taa Algérie a cɛ bɛn a n'a den min b'a bolo a ma kalo 6 sɔrɔ yɛrɛ denyɛrɛnin fitinin bon muso in y'an janfa ten togo la bon u tora marifa cici la an fana wulila ka boli bon kisɛ ye mɔgɔ 2 ninnu sɔrɔ mais o ma jɔ an bolila fo ka taa kɛ ala y'a kɛ an ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ an taara an dogo yen donc an donna o yɔrɔ in kɔnɔ ne yɛrɛ m'a dɔn ko kisɛ ninnu yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ bon an tora o wo kɔnɔna la ye plus de 1 heure de temps 2 heures de temps comme ça bon ne bɛ ka kuma
mɔgɔ tɛ ka kuma ne fɛ kelen kɔni o ma sa fɔlɔ mais tɔ fila ninnu kɔni ala ka hinɛ u la olu fatura bale kelen sɔrɔ a disi la bale kelen sɔrɔ a kan na. I taamaɲɔgɔn ninnu salen Alifa i y'a kɛ cogo di? Tiɲɛ yɛrɛ la ne taamaɲɔgɔn ninnu salen a kun bɛ ɲini ka kɛ ma hakili wuli mais ala barika la ne yɛrɛ kun t'a dɔn min kɛ n kun tɛ fɛ ka taa k'u su kɔni fililen to yen bon ne dun kan ka taga fana n ye n segin ka miiri n b'a kɛ cogo di sisan donc n ye tile kelen kɛ n bɔra sisan o in kɔnɔ n seginna a ma ɲɛ n seginna ka na fɔ Niger Agadez donc ka mɔgɔw ka adresse kun bɛ ne bolo n y'u ka mɔgɔw wele ka ɲɛfɔ u ɲɛna donc su bɛ yɔrɔ min na pompier mɔgɔw yɛrɛ bɔra Niger kɔnɔ u ye ne yɛrɛ ta an nana fɔ yen u nana ka na su ninnu lajɛ u ye su ninnu u y'a labɔ u y'u labɔ u y'u ta k'u kɛ mobili kɔnɔ ka segin ka taa n'u ye Niger donc Cameroun ambassadeur min bɛ Niger ala y'a kɛ o ye jɔnniw ka fɛn bɛɛ ye u ka su don parce que kɔni ko k'a tɛ se ka su ninnu bila ka taa Cameroun mais a bɛ se k'u dɛmɛ ka entraînement kɛ Niger yɛrɛ olu fila ala ka hinɛ la u y'u su don Niger yen nɔ après ambassadeur in tilala ka 30,000 di ne yɛrɛ ma ko donc ne ka segin mais tiɲɛ yɛrɛ la o kun tɛ ne kɔnɔ a ko ne ma ne ka segin ka taa Mali la mais ne ye sira ta tuguni k'an tilen ala y'a kɛ ne donna Algérie n'o 30,000 i y'a faamuya donc ne donna yen alhamdulilayi n yɛrɛ ye baara sɔrɔ. Baara jumɛn? Bon an kun bɛ dɔ ka foro kɔrɔsiyɛn la bon foro tɛ dɛ fleur donc an kun bɛ jardin bɛ arabukɛ dɔ bolo bon m'ale ka jardin fleur yɔrɔ nettoyer k'a ka comme servante quoi donc n kun bɛ baarakɛdenya la bolo. I tun bɛ wari sɔrɔ o la? Bon alhamdulilayi an tun bɛ wari sɔrɔ nka sara b'a la nka wari sɔrɔtɔ de kun ye baara ye. Ka da mun kan? parce que arabuw filɛ u b'i ta nka u ti da i la quoi arabuw man'i ta baara la sisan u bɛ se k'a fɔ i bɛ baara k'u bolo kalo 6 i bɛ se ka baara k'u bolo ou bien kalo 4 tan u t'i ka sara di ma foyi parce que a bɛ k'u kɔnɔ ko don dɔ i bɛ n'u janfa ou bien i bɛ n'u ka fɛn dɔ ta ka boli n'a ye parce que mɔgɔ caman b'a kɛ mɔgɔ kelen de bɛ mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ i y'a faamuya donc ne yɛrɛ ye baara k'a bolo fo kalo 2 ne y'a tɛ ka ne sara n ko patron n k'a kɛra cogo di a ko ne ma ko non ko ne kan patienter jusqu'à 4 mois ale bɛ ne ka sara bɛ ta ka di ne ma ne ko n ko non ne yɛrɛ mago bɛ wari la ka wari ci n somɔgɔw ma tiɲɛ yɛrɛ n ye nkalon tigɛ k'a fɔ n ko n ba man kɛnɛ n ka ɲɛ ma ka wari di yan bon o temps kɔnɔna la a ye n ka wari tilancɛ di yan donc ne fana ne ma se ka baara continuer ne ye n yɛrɛ ta n taara bon n nana Alger yɛrɛ kɔnɔna la n nana Alger yɛrɛ kɔnɔ donc campus dɔ bɛ yen nɔ bon maliyɛnw bɛ yen sénégalais bɛ yen étudiants donc ne n ma gɛrɛ yen yɔrɔ ninnu na fo ka na se yen donc ni dɔ ye ɲɔgɔn ye n'o tɔgɔ ko Musa Tarawele a tun bɛ Bamakɔ yan a bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ donc ale yɛrɛ ye maliyɛn ye komi an hinɛ bɛ ɲɔgɔn na déjà que deli bɛ Mali la Mali yɛrɛ ye jamana min ye an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ ye kelen an bɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ ye kelen Mali yɛrɛ y'o jamana de donc ale ye ne dɛmɛ ka siyɔrɔ appartement dɔ ta ka di yan n tun b'o appartement kɔnɔna la bon dans les moments donnés ne yɛrɛ nana ye o tɛ se ka laban quoi parce que a kɛra togo o togo ne nana ɲini de kama donc ne kan ka baara kɛ k'a ɲini a kɔni ma se ka ne dɛmɛ baarako la tiɲɛ yɛrɛ la bon ne terikɛ mun kɛra sababu ye k'a fɔ ne ka bɔ yan ka taa Algérie ni n sera yen n y'a don Faransi n sera yen n'i y'a wele a tɛ téléphone ta a nana ka na n janfa non ne ma fɛn fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne nana ye position man ɲi ne reculé la. I ye wagati joli kɛ Algérie? Bon n ye 2 ans de kɛ Algérie yen nɔ. Nekaya tungara keluma tunganye Kaya jantu sumaluma tungara kelule Narana tungara kelule Tungara ole Auni segare tungara ke Auni bunyule. Bon n ye 2 ans de kɛ Algérie yen nɔ. I reculera cogo di? Bon reculé la ka segin na kɔfɛ n nana tuguni Benin n nana to Benin bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ko komi a ko kɛra tan ne yalala fo ka sɛgɛn nka ne taara min kɛ ekɔli ko ma se ka taga ɲɛ wariko bolo donc sisan ne kɔni tɛna taa so ten tɔ n gansanama fo ne fana ka fɛn dɔ dege n y'a décidé ka baara de dege bon yanni ne b'o baara in yɛrɛ dege diɲɛlatigɛ ko foyi tɛ ne ma sɛgɛn foyi tɛ ne ma min ye parce que ne tun bɛ baara in dege wagati min ne bɛna cɛnni fɛ yen i b'a fɔ patron ne bɛ fɛ ka baara in de dege a bɛ ne gɛn a b'a fɔ k'ale ti paranti ta o dugusɛjɛ ne bɛ tila ka segin ka n'a ye tuguni
baara jumɛn n'o ye borola baara borola borodeli lo ye an bɛ borodeli kɛ n'an tɛgɛ mansin bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ kɛ n'an tɛgɛ ani bouton dilan bouton forga bouton i y'a faamuya bon hali kalalikɛ mansinw bɛ yen quoi mais ne yɛrɛ intéressé min na o ye borola borodeli in de ye donc ale yɛrɛ ne nana ye a bɛ n gɛn don o don a yɛrɛ ɲɛ b'a la ne bɛ taa ne bɛ a bɛ kɛra min kɛra Benin ne bɛ taa ne bɛ na a bɛ ne gɛn fo ala nana kɛ don dɔ la lajarabi dɔ la fɛ jumadonya fɛ a ko ne ma ko karisa i labɛn an bɛ taa Nigeria an taara Nigeria la ɲɔgɔn fɛ ala nana kɛ an ye installé a fɛ yen a ye jɔ ni n ka fɛn bɛɛ ye dumuni ko finiw samara ni banala ale de bi jɔ n'a bɛɛ fo ka n'a kɛ a commencera k'an dege baara la dɔn bon ne yɛrɛ taara paranti 7 de sɔrɔ a bolo yen nka ne tilala ne sera baara in na olu paranti 7 ninnu bɛɛ ɲɛ fo ka tila ka commencer ka dɔw kalan baara kelen in na hali ne yɛrɛ tilalen baara la wagati min a ko n ma karisa i seri ka baara la n y'i labila o temps kɔnɔna la ne ye baara dɔɔni kɛ bon ne ye warini min sɔrɔ ne ko n ko bon n bɛna n bɔ n fa ni n ba la Mali la yan bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ka nali kun ma diya ye parce que ne ko n bɛ na dɔrɔn a ye wari ta k'a di ne ma a b'a fɔ ne ka n sigi dɔɔni ne mana wuli n ko n bɛna so dɔrɔn ka na n somɔgɔw filɛ a b'a fɔ ko non ne ka a ye wari di ne ma ne ka n sigi dɔɔni bon ne yɛrɛ ye siɲɛ 2 siɲɛ 3 k'o la ne nana ye ko laban ta tɛ o temps kɔnɔna la warini dɔ kun maralen bɛ n bolo n ye moto taxi san u b'a fɔ ma ko kɛkɛ no donc n y'o san moto sen 2 moto embragement dɔ don o ye n ye taxi donc n y'o kelen san 78,000 k'o di dɔ ma o b'o boli n ye en attendant min ka barola baara la min tɛ n déranger o la don o don o bɛna 100 di ne ma o ye recette ye don o don 100 min mana sɔrɔ o kɔfɛ o y'a ta ye donc n y'a d'a ma contrat la a b'a boli san 1 don o don 100 a b'o di ne ma ni san 1 dafara moto bɛ k'a ta ye o temps kɔnɔna la ala nana kɛ o cɛ in fana kɛra janfabaga ye a ma kɛ limanayabaga ye parce que ne y'a ye tɔɔrɔ de la ne yɛrɛ ye tɔɔrɔ min ye ɲɛ la ne yɛrɛ tɔɔrɔ min ye ɲɛ la ne t'i fɛ ne ma ŋaniya ni adamaden si de ye o de y'a to ne wulila Guinéen don n ko karisa a tun bɛ restaurant baara la cafetière o b'a sɔrɔ 4 kalo la n ko na n bɛna moto san ka d'i ma déjà k'i bɛ dugu dɔn i bɛ taxi boli bon n'a nana fɔ ale fana tilala ka na ne janfa ka taa ni moto ye a taara ni moto ye a ye moto feere ka taga et puis a ye moto feere mɔgɔ ma n b'a dɔn wa n ye moto in fana ye n tilala ka moto papier original ta ka taa yira a tigi la parce que papier photocopie tun b'a bolo a y'o feere a ma n'a tigi donc déjà ne tɛ se ka réagir komi a ye moto feere o ma ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ ne ka ko ma gɛlɛn sinon ne tun bɛ se ka taa ni papier original ye polisiso la k'a fɔ moto filɛ a nana feere cɛ ma mais ne m'o si kɛ ne y'a to ala ma k'an sigi k'an ka baara kɛ o temps kɔnɔna yɛrɛ la ne ka patron yɛrɛ a yɛrɛ wolo dɔgɔnin nana ne ta ko non a mɔgɔ bɛ ne la chauffeur la kalo 2 kɔnɔna la bon kalo 2 kɔnɔna la ala y'a kɛ n garisigɛra wari dɔɔni fana la o bɛnna ni cɛkɔrɔba ka bana ye n ye o warini n y'o ci o ma pour que u bɛ se k'u hakili sigi dɔɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a dɔn wari tɛ se ka bangebaga denko nɛgɛ da en tant que yɛrɛ ma na parce que ne b'a la ko commencera ka gɛlɛya ne bolo dɔɔni ne tun b'a faamuya mais après ne nana faamuya k'a fɔ ni masa negera den nɔfɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kan ka na fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo i kan ka na ala ma bɛɛ dan sɔrɔ kama tunga kun ye fɛn 2 ye koyi n'i ma nafolo sɔrɔ i bɛ hakili sɔrɔ tunga kun y'o fɛn 2 de donc dɔw yɛrɛ dalen bɛ yen vraiment ne yɛrɛ ne ye mɔgɔ ye fo k'an yɛrɛ limaniya parce que dɔw bɛ yen u ye 30 ans kɛ yɔrɔ in na ye dɔw ye 25 ans 40 ans yɛrɛ dɔw bɛ yen u y'a kɛ maliyɛnw don Guinée équatoriale ouais et puis u dɛsɛlen don ka segin hali sini comment dirais-je billet d'avion sɔngɔ yɛrɛ t'u bolo ka segin olu kɔni bɛ dumuni ɲini dɔrɔn k'a dun u bɛ yen u bɛ dumuni ɲini dɔrɔn k'a dun u bɛ yen a dɔw yɛrɛ bɛ yaala ka t'u yɛrɛ di polisiw ma pour que u bɛ se ka rapatrier nka u to k'o yɛrɛ sɔrɔ un descendant Alpha maliyɛn ka ca o la non maliyɛn ka ca yɛrɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ n ko diɲɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ est ce que tungaden bɛ ka Mali bɔ i yɛrɛ bɛ limaniya parce que taara yɔrɔ ye maliyɛnw ka quartier couture de bɛ yen o yɔrɔ in tɔgɔ ko Marina quartier couture de bɛ yen a bɛɛ maliyɛn sɛgɛnbagatɔw faamaw a bɛɛ dɔ bɛ yen i bɛ dun y'a ko tɔ kɛ cogo di tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a ko tɔ kɛ cogo min na ne nana Mali la n seginna ka na 2016 ka na yira komi n y'a f'i ye cogo min na n ko commencera ka gɛlɛya n bolo bon n t'a dɔn min bɛ ka kɛ bon o la n seginna ka na Mali la ka na kalo 1 kɛ ka sɔrɔ ka segin ka taa baara dɔ ɲɛ n ka patron in bolo yen tuguni donc o baara in kɔnɔna la a ye n di a dɔgɔmuso ma ni chauffeur k'o bolo kalo 2 contrat o fana ye n sara donc ale ye kalo kala kun bɛ 70 di yan kalo 1 na naira a naira sefa tɛ naira donc bɛ sefa joli ma bon 70 naira bɛ jigin ka yɛlɛ de tuma dɔ la a bɛ bila sefa ɲɛ tuma dɔ la a tɛ bila sefa ɲɛ bon sisan 70 in o wagati y'a sɔrɔ 1000 naira n'o ye naira 200 ye o kun ye sefa 640 de
il me war soro la de bon ouais alhamdulillah mais ni kalo flare ko konna la bo ora de ndeme nsera ka signana kana malla bo halibi nsigne ngana me ala barkada warni doni kalo fla baran ala en garsugo munana nsegara mi nyodin somo ma nyare bo mi a dondoni kan debrouiller halbi barala no nga bolla barakelenyi ani bouton glan tu ga balori labi wala mega balori labi e ga layni re jume 600 alpha bon ne ga layni re mi 600 tiens la ne ga choro be yoram na sengana ne ga choro ba sengana yere depuis ne fitini fo na se bima ne flama fo mara ko ne ga choro ba ma nyon sanga dinema ama ke man ne ge fe no fe kama kenyi donc tiens na yana hasa ne ba fe kani here o nyon ba ke me kai mais e ga layni jume ya sa ga so ko ke bon ne ga layni mi 600 ne mo go be barale quel que soit ne war kon me sorala ni deme a carnet tuguni nga bore a carnet tuguni nga bo ni sera ka barake wara ke ado wo soro nyere ba don afo a boni mense ni jamana en kan directement ka soro matani duguma sira nete ala deli jiyan jonshi hali jugu kana songa blaga bondu masira ya famia suno hal Maroc ne ko entante Maroc era la intara fo Maroc jidala ji yere andona o ele o kulun yere kono yere chauffeur ta la yere aw chala aw ka chani mo bisaway donc baw becce kaw do kulun ngono ka mo kelen dege sisan kulun bol to la an fay dono kulun ngono an dono kulun kelen yirima wa manama kulun yirima moteur bala ka bondon an fa grâce anme bon c'était en 2015 ça c'était en 2015 en dono kono antara 600 Maroc donc giraji do rebe ni sera donc courant dron ne be giraji na ni magara dron courant mi fa an sera do yoro nke kateme bolu bado amogo dama don be chena parce que an sera ma fo mo flawe saba comme ça be sara parce que sera dron an sera do pa mo fle giraji ga courant uchi binaji la o ma e fobi an fana manya mi ko an reculer la an segina kana ala ke an segina kana washima soro mais ne kon ma sera kariya tuguni ka do comme nyere plan na tuguni ne segina kana ko fe kana o bena kelengene na ina le bena bon ne yere commerce do damine ne be taka lomi ne be samara nunu ta kana na bene bon be yala la ka fere fo na ke ne place ndo soro ka ndogoni min dale menga o to ko gira sisa o fana wakati la soro be an bo kalama sera jawe nyo fana bla ka taka ale fana kunbe I debrouiller la o samara yana fo ana si alhamdulillah fana sera ya ko rabbi aba sagola bola asegna kana malla donc ayere be bi abe barala aba yare ta ka soro toroba te ase mi fana wo ka toroba ina fo ne rebe ka to mina alpha aywa yana nga fara nyona iko kibe bulla bara de ke yalma sorom be kula alpha nyebe ka jonri la bon à vrai dire tiens la nyebe ka jon la parce que net no bulla bara mo comme malien ta donc c'est pas valeur pour e quoi donc ta valeur ton uta mine bara dagalen sino yeno ne bara ndigero mina bara tiens la war bala sorobe kala yere de sorobe kala mais malano ibe bara ke do ba fie ke mo woro keme du asoro bulla bordel dum to fin alpha na frake ka kuma mogoye tungalata ndigebe munu na ibe mufuyi tiens la ne koni me mi fon bari islamé jamawe amana ke togo quel soit le problème a kelara togo ngato mallan ore kadne one buru foto ngala dembe ne toro mi nyala tiens la ne te ala deli mogore ka fo ke ben sirata togorba do ka fola do dona mobili kono France varde de atuna mobili ko furu kono ka kala ka mobili la conteneur kono ka kala ka do baton kala be voyage ka ta Espagne bo ere ko jete nere aduna ni jibidoni abolo moli kono ni cigarette baton mi un mois ke sirala yana ka se Espagne e balole mi saka do to di sa bo be se romena bo asoro are aftulla fo ka funun ka apere mobili kono no
a sara molu kɔnɔ donc o bɛɛ misaliya de k'a yira an tungaladenw na an ka bɛɛ di ala ma bɛɛ kan y'i bara i t'a dɔn ko mali ka di f'i ka bɔ parce que n'an ka dumuni kɛ na ji min fɛ yen ɲɛ ma ni ala ou bien na don ka ɲɛgɛn na o ye mali yɛrɛ wallahi o mali ou bien na si n ka ga kɔrɔ n ka du da yɛrɛ la na si o ye mali yan hinɛ b'an fɛ yen donc moi je préfère que tout le monde se débrouille ici quel que soit le problème a bila i kunna hali n'i taara tunga la o gɛlɛya kelen de don tu vas souffrir avant de gagner i y'a faamuya an ka foli bi ala k'i dɛmɛ amin amin radio bɛnkan lamɛnjɛkulu radio patriote lamɛnjɛkulu mali zoom.net filɛbaw bi laseliba kɛnɛ kan an ye kuma di tungarange dɔ ma mun n'ale ye farafin jamana caman a y'o kolonkolon a y'o don a senkɔrɔ a kumana a ye ɲɛfɔli k'an ye a ye sira minnu taama a taara jamana minnu na a ye gwɛlɛya minnu sɔrɔ a ye ɲɛfɔli k'an ye o la ani ladilikan min b'a fɛ ka ɲɛsin a funuŋɛni ɲɔgɔn ma a ye ɲɛfɔli k'an ye o la ni ne kɛra garijɛgɛ ye bi laseliba la min labɛnna k'a lase a balimakɛ seyidu sila maraka fama fɛ morikɛ tarawele k'ale to suya kole la ni aw b'a fɛ ka segin ka laseliba in lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira ye n'a ka d'aw ye www.malizoom.net aw na maraka fama ka laselibaw a ka journal banbaraw a n'a ka laseli tɔw jatara kunnafoni tubabukanama n'a bamanankanama a n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔw ye ko k'an bɛn do wɛrɛ laseliba wɛrɛ kɛnɛ kan lahalaya wɛrɛw kan aw ni ca ka kulomajɔ la Tungaranke,